أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود فلن تنون ولا نوامو دزير بسفلا بلا جلما تشمي سلم سلم قربا مالكنا عن مالكو كفايا بسم الله كجم كمالكا مو بروسر مغسل كفايدا كن نغا سما مانياس لارمو وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته فايدا كن جم كان كوسوبا alhamdulillah sila fala me foki wala nyono ko famba an kan baga bela jale fo kerengana na ma an kan baga munu ma su wati bela jale na zuguru plisi san fa kambu foko wala nyono alhamdulillah bela jale fo dala na professeur fo bulu wa bi irama ala bi fada kana jam kanka fa ko sirere de ka sirri sirtike ani sirri mo ba fo kuna bi ka ani fo feke anu fenkai katinyaso fo sirri ni ka kosobe suratul masadi alhamdulillah idam bagara suram badila sisa suratul masadi odi tabbat yada bilabi wa tabama aghna anu malu wa ma kasaba sayasila naran zata labi wa amratu amaratu wala hatabi fi jidiha hablun min masadin ina kawo ko ide nibi kuba kumbe ibi koba ba de keka kumbe fonfen naka green femba de keka kumbe sila ida magara sura muna folo ni sura yere dona yata damata babudi na ngwa bi boro dono geninga aminya na nga wala na yere ko pew suratul masati tabbat yada ningilimpi andi da woro janne tabbat yada murga do ne kala ni murabaw baratu dolan sila mi fa kan ngoyye ma shi kana bali tabbati yada itita woro were fo ita bali ka fo mi fa kan ngoyye tabbati yada uri bak o ko fa suratul masadi ba jatemna hal ni muru min muso karaba muru ba baran ni suratul masadi o ko fa inal qauma muru ga ala to ko be na ma wolo ko inal qauma iti ala to foy soro muru bolo koni be ismul adu jugu kelena akara dafu akara seifiyo akara ismu ibita soro ala to anafla ni alam tara kayfate ibita soro tabati adatu sisa nyiningali bina ke ama nyiningali ke kodona na sa kodon haklila munela ni mo bina kelelike wi tabati adata tabati adadu idangali de abila bina bokolo ana muso nubi keleke ubota o me mule la professoriata kerengana na ma sirtigala fana kama ko do bien ni ma norole soranola ka kega keleke sege ko do bo kono o ni sara ko o gilodo ka sako o don o fana bisa ka gela wuli ga bombo o suratul masadi idda magara sirimuna ne afongo siri nyama ya babu folo di ni aya me gela o gela kono sirdo siri flene siri mansila siri de be mogo ke fugari siri de be adama de garjige ba siri de be saka to commerçant sile maga bitigi dalal mogo ta nyina ko mak siri de be saka fama ke fandai warbi kuna biki i siri ki ke kole ki ka ko bechi siri de ko ye na do na adama de nga ko la ka fuitinya po surtout kerenga nan ma siri fana klambe étape de la ne ya la kala yango ne bisara siri munya ni siri ba ngab for mo salabu sila ni soro étape ma siri la e era boloti do fo la ko abinya ota e otono tere hali ma do en manga ne ya o ereta ya raso ni soro ma ko no we yara nyini salabu flibi se aka do ma hali mo bi shiga mor barake o kama ne avo mo nyano ngo am mo ba fo dongo do andara karamo karsa fe ya la delike nyi ma fenyi nere ma daga fu ke ko nyi feno yala ma deliga muriya ere ke ko nyi rezita ere yala tiano moru manchanduguni ala to domba mancha nga keme sarala ebita soro nya problème sur les biolon vlanduro mo hakem mun sirle no de kacha o a chama me no ulu sirle a chama me erreur chama me moru yere la munu me ala to ere fotado mu me ga dalu gla ere amany aha dalu may o ere fara sirle no e wado ko o ya nyamile wala bodo o kama parce que mo bi nyana rodo ko ala to do be no ni agla ngadi mama na mama ko gla ba mo ko sadi hali na shubi na shila ni agla ngadi mo ma gardiga dayala la na manya ni jina to ni wuro han to do bala na ala to ma dafa ba ti gisir
donc o kama o kokum kama siri ye kojugu badi a faamuyala maintenant sila a tabati ada sira mun filɛ nin n'an kumana nin kan a mun b'an bolo nin y'a nasi de mais nasi na i bɛ charbon de ɲini n'i ye charbon ɲini i bɛ tasuma kɔrɔ kelen ɲini nin ye tiɲɛ de sila mɔgɔ salen k'a mɛnɛ mɔgɔ ka ko bannen k'a mɛnɛ mɔgɔw fɛ k'i ka ko banna pewu mɔgɔw fɛ nin ye karisa mɔgɔ salen k'a ka fitinɛ dayɛlɛ fo mɔgɔw dabala bɛ ban walima mɔgɔw fɛ karisa ka ko bannen filɛ nin ye pewu an k'an sigi k'a lajɛ ka tila ka bɔ ni fasi wɛrɛ ye fo mɔgɔw dabala bɛ ban tabati a da de b'a kɛ sila hali ni adamadenw y'i bon a kɛra juguya o juguya n'a bɛ mɔgɔ la ni nasi de b'a wuli ka bɔ yen mɔgɔ ka dolo salen ka dabali baara k'a ka dolo san n'a ye ala deli o ala deli k'a tɛ risita ye nin de b'a minɛ i bɛ mun kɛ i bɛ charbon den kelen charbon 7 ɲini sago i bɛ charbon caman kɛ minɛn kɔnɔ i bɛ tasuma kɔrɔ kelen kɔnɔ de ɲini n'i ye tasuma in ɲini anw b'a mun dilan ka di ma o y'a nasi mɛ nka nin y'a baara cogo ye mɔgɔw k'a lamɛn n'i ye tasuma kɔrɔ kelen ɲini i bɛna tasuma in de bila charbon kan n'i tasuma bila charbon kan i bɛ ŋaniya siri ni tasuma in mɛnɛtɔ filɛ nin ye cogoya min na nin ka kɛ sababu ye ka ne yɛrɛ ka serew mɛnɛ ten ka ne ka fitinɛ mɛnɛ sila i bɛna fufalan ta maa t'a fufana i yɛrɛ de b'a fufa fo ka i b'a fufa fo k'a ɲaga n'a ɲagara i bɛ tasuma kɔlɔ kisɛ 7 de bɔ a la k'a bila nasi la n'i ye kɔlɔ kisɛ 7 in bila nasi la n'a sara i bɛ t'i ko a la koko kelen pe dɔrɔn de don ayi sila o su i b'a dɔn ko professeur ye fɛn dɔ d'i ma siri minnu b'i ka ko la a b'a wuli ka bɔ yen fitinɛ minnu salen don a b'a mɛnɛ dabali minnu kɛn bɛ fo san caman minnu baarala ka don kaburu donna minnu donna dingɛso la minnu donna ko wɛrɛw kan sila a b'a bɛɛ wuli ka bɔ yen parce que sigiri dɔw bɛ olu bɛ renouveler de siri dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ n'olu kɛr'i kama waati bɛɛ n'i ma a ɲɛɲini dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ renouveler i bɛ taa sɔrɔ sisan a waati n'a dabali kɛra ka don waati min kɔnɔ n'o san sera dɔ bɛ fara i ka gɛlɛya kan o bɛ yen nɔ dabali 2 jateminɛ ka taa dabali 3 la ni bamananw bɛ fɛ k'i mago sa kosɛbɛ walima ni boninkɛlaw bɛ fɛ ka kojugu k'i la n'u m'a don kaburu dɔ na u bɛ taa don dingɛso la walima u bɛ taa don walawalajɛ la walima u bɛ taa don dankun na e ka nafolo baara ka ala deli baara la ka d'e ma k'e kana kɛ nafolotigi ka taa don walawala la walawala ye jumɛn ye n ko bin tɛ falen yɔrɔ min na de ye walawala ye fo ka diɲɛ wuli hɛrɛ bɛ wuli ka yɔrɔ la tuguni donc sisan ni dabali jugu kɛr'i kama dɔnniba de bɛ kɛ k'a kunbɛn donc ni tabati a da yen nasi don a labɛn banna an bolo ka ban pewu ni mɔgɔ ma y'a sɔrɔ charbon de bɛ kɛ fourneau kɔnɔ tasuma kɔrɔ kelen i b'o de bila a la ka sɔrɔ k'a fufa fo k'a ɲaga n'i ka hami ye n'a ɲagara i bɛ tasuma kisɛ 7 ta a la k'a bila nasi la donc i bɛ sɔrɔ k'i kɔ a la o dɔrɔn de y'a yiri ni ala sɔnna koko kelen pe mali kɔnɔ ani mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka nin nasiko fɔlen in sɔrɔ k'i kɔ a la min labɛnna professeur Makan Sise fɛ n'o ye tabatiya da ye a siritigɛla i n'a fɔ a yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na nɛgɛjuru siraw filɛ jaw ɲɛfɛ n'i y'o ko ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ko tɔ a b'a tɔ walawala i ye n'ala sɔnna a ma minnu bɛ mali kɔnɔ a bɛ kati kɛ 00 223 77 18 13 94 n'i y'o ko i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna a ma i kan k'i ta sɔrɔ cogo min na o tɛ problème o siratigɛ ɲuman o bɛ professeur yɛrɛ bolo n'ala sɔnna a ma ne dan se an ka bi fayida kɛnɛ na ما فاللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون